o tanga dalu me mi se ko ka o tenta ide Sharif Usman Madan Haidara de ofo aka wazul do kono suratul jinn iba sebe shen saba yiri do be ko maraka juguni albi ivarien be kan wele kan nyinga ko maraka juguni ko luma to were do ngone rete to fo do na maraka juguni ko na tara sugula ya nyin noy yu maraka juguni nyini ka susu suratul jinn shen saba na shika kala ka ke wushulai ka to ka ke ke mo ko ngulo wushu alni fabala onam mada folo inake nunu yi jine frowe mina o mafa ngumin la stakil fana udima aya ay lame amaga aresire di aya aresire mogodo we afo sisa atulai ko angu men yoro na sisa anga moto shuena o ga fo dumela ka waka sogolo kana ba mo shini ko ne moto yendi moto yide miga example le dama bo wa ga to shini atulai shueni kala nga yoro la may fo chugo fam folo yeni kana ne wele shini ma fo mi fenyinde de me mina ke chugo di fiye aussi bi université doro shini madum ya kadum seni nu wala banyu dum yannu o bina fi ndala ala ka be sawama sisa ba ke chugo na ba do ivo ni shueni keri ka yoro la aya la me ni shueni kera ka yoro la ayere dama sikara nyogona aka na fo ko karsa do aka na ta turabudda aka na ta koloni fili aka na ta tamba fi aka na ta bora jafi abina ayere dama na ya soro ashuen baba aulai ne bina min voye na ya ka ba tiki mine aya mewa aywa afala jume ne bina min fi ni fe tunna ka yoro walma ni fe shuen na sigara nyona ay ta dun ngoro kiliza ngani ya ga dun ngoro blema nya kala dalu minga o dun ngoro blema ay ta dun ngoro blema kiliza ibina shen kandige ka shibo a kono fara a bien to ko foi o teya arabu ko kebdi ya fam anga ba man ngala mango bien iba bien te babla tasmana ka jeni ka shishi na shishira o mugu tay ko ke dabala ibi la yasta wallahi mi ka dalu hakika de dima tabi la yasta kilifa na un sebe shen keme ya fam yen dungoro bien shishile ke dabamina ibi la yasta kilifa na un sebe na shen keme na shen keme sara be na shi de bosse tabi o ke sugo into bijila ne sugo into bi dungoro en sugo ke mine kono ka kana sigi ka do minya su na be awchara na sara ka kunu kana daji tuni kunula konde fly billahi tallahi na ba awchara atise ka sugo ngunu fiwo aba blada kono aba malako atise ka kunu ne ninge kaniyi ka di doma we ake kaye atise ka kunu me lebu do ne ko ne take o me ba dalu di mokoma o parce que ma do la ke fe do shweni chero be do da bugu ya setigi bado o dungodo fe do bituna fi ayaka barakala chefla bla kilimbe ataro datugo anana ganka ga yeni men dam ga anana mi ga ne go hey ni ka fe tuna do to alama kana be sege sege ngosuno ngol lebu bi na ikaso ko hango billahi lebu bi na ikaso wonga ne altulay sege ka dala ko ni ala be nyove mina afuye ka zombi mine sisa ako atulay ako iPhone flash na kaso ko iPhone tishu ngalodo de ni tara a connecter maison na o de tishu onyote hal ni tara connecter maison na o maison mo ko rudi bitla ka shu parce que nous ya akodi bi do malaya na jika de ta America kata do nazala ni nana na malaya mal dum sen do babo kana sika de ngolo mbe maliena billahi ma nyonai hal ni yere fay ka telephone ta do connecter orange la ni malien dum sen do ya soro tegela ga che bi sai ta ebli ne ko chema ngo mbalmake ni fentu ni ka dugo na de dutigi to ka dugo ke ako atula nyenga barakala kinenda tu kasula flabe nyo lugen ngo bonde be na fa ke ka baraka fa bi na soro barakala no do ako nyaka ne aninke mutana ikata to bi ako ko ya ko chigo warati yango ke chigo warabi ko me nyetulu ngo nan tulu anan tulu minge situlu ngoto bismillah suruko dugutigi nda to ko fode me mina example di mogodo ka alme voilà mina example di mogodo ka nganda ale to ko fa parce que mogodo ne do setigi do ay situlu di mamga nyi situlu mina ngoto bismillah suruko dugutigi suruko jamana tigi jikura fama
exemple la sita banyugu dumu ya kɛra jakuma wara y'a faamu ni fɛn ma ala dun fɛn kana dun ni fɛn ma kira dun fɛn kana dun tile bɔra bolomo o kunbɛ kalo bɔra bolomo o kunbɛ masa min ye tile ni kalo da kɛnɛ kan o masa ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko a kira n y'a kalatulu la siɲɛ 21 i y'a faamu n y'a kalatulu la siɲɛ 21 ɔ dɔ ka n'a fɔ ko banyugu dumu ya dɔ de ayi komi dumuyalakaw olu y'an ka jɔn ye o kɔsɔn n y'a exemple ta n'o ye dɔ bɛna fɔ sisan ja banyugu de kun don m'o f'i ye dɛ ala k'an bɛ sɔgɔma sini u taa le video yira la ko a to lɛ ko banyugu tɛ i y'a faamu Ivo a di kun e yɛrɛ k'a kɛ tu bisimilahi dɔ de nana ne ma ko ale ka wari bi tunun a ka so a ka telefɔni ɲɛnama 2 tununna a ka wari suɲɛna a ka so a bɛ fɛ a ka ye ne ko n ko n bɛna lɛstakili fana ta in d'a ma k'o ka gɛlɛ a ma ko n bɛ se ka dɔrɔ wɛrɛ jumɛn kɛ n ko wa kilisi filɛ ne y'a kɛ sutura la tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama karisa kɛra jakuma wɛrɛ ye e min ye kotigi ye e de b'i tɔgɔ fɔ ye sisan i y'a faamu karisa kɛra jakuma wɛrɛ ye ni fɛn ma ala dun fɛn ka n'a dun ni fɛn ma kira dun fɛn ka n'a dun tile bɔra bolomo o kunbɛ kalo bɔra bolomo o kunbɛ masa min ye o da kɛnɛ kan o masa ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko a kira i b'a kala tulu la siɲɛ 21 k'a mu a m'a kala tulu la siɲɛ 21 k'a mu wa a yɛrɛ denkɛ a dalen don a denkɛ min na ja ni baarakɛla ninnu y'a ka saki minɛ sisan ka taa bila mobili kɔnɔ yan'ale ka tila madamu kɔrɔ munumunu ni n da si dɔn na vɛsi don ni sule don na ni bɛ sin ka taa mobili vitiri jigin k'a bolo don ka wari dɔ cɛ k'o k'a kɔnɔ jeni taara saki bila baarakɛla n'ale nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ole ke saki denmisɛnninw bɛna saki minɛ ka taa bila koliji bɛ bɔ ale b'a fɔ n'an ka taa n ko fɔlɔ n kana fitiri seli yan'ale ka tila o furanjɛni kɔnɔ a bɛ taa wari dɔ cɛ a b'a bila a kun jeni min ye baarakɛlaw de nana saki minɛ cɛ ma se ka nin kɔrɔ dɔn mun nana kɛ sisan nin kɛlen kɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na est-ce que a tɛmɛna tile 6 mɛ tile 7 kan ale taara baarakɛla de ye saki minɛ ka taa bila mobili kɔnɔ bilahi ka saki bila mobili kɔnɔ a bɛ cɛ kɔnɔ a bɛ kamalen kɔnɔ sisan papa tɛna bɔ sisan ka sin ka t'i bolo don saki kɔnɔ ten a tɛ fitiri bɛɛ jigin dɛ ka t'i bolo don saki kɔnɔ a bɛ bɔ ni wari ye ta fa bɛ se wari tɛ se ka bila bilen cɛ yɛrɛ de nana fɔ n ɲɛna ko ale y'a di polisiw ma a ye kalo 3 a ye taa nin datugu kalo 3 n yɛrɛ den de don a y'a datugu a ka kalo 3 kɛ kaso la fɔlɔ a k'a dɔn diɲɛ ye min ye c'est setigi don a taara a denkɛ datugu kaso la kalo 3 bilahi mɛ dalu min y'a ye suruku dugutigi don tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ne karisa ye jakuma wara ye ni fɛn ma ala dun fɛn ka na ne dun ni fɛn ma kira dun fɛn ka na ne dun tile bɔra bolomo o kunbɛ kalo bɔra bolomo o kunbɛ masa min y'o da kɛnɛ kan o masa ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko a kira kana ɲina ala ni kira kɔ dɛ wa biyaw ko k'an k'a fɔ ne ko ala ko an kana kira fɔ a la n'i ma kira fɔ a la a t'i minɛ dɛ a fɔ kira e tɛ foyi ye kira de ka fusa i ye n'u y'i nɛgɛ n'i ye kira tigɛ ka bɔ a la a t'i ye i tɛ ala dɔn ala de ye kira yira i la kira de ye ala yira i la ala k'an bɛ sɔn a ma i y'a faamu wa ko tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ne karisa ye jakuma wara ye nin bɛ kɛ fɛn jumɛn na fɛn tununnen a ma ye i bɛ fɛ a ko ka da kɛnɛ kan ne karisa ye jakuma wara ye ni fɛn ma ala dun fɛn ka na ne dun ni fɛn ma kira dun fɛn ka na ne dun a bɛ kɛ o la walima nkalon dalen la nkalon min ni tiɲɛ bɔlen don i bɛ fɛ a ka bange a ko ka da kɛnɛ kan wallahi cɛ bɛ na ne ma don min na ne ko hey yanni an k'a ko kɛ t'i sɛgɛsɛgɛ i ka du kɔnɔ fɔlɔ taa sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ hali bi dɔ ye ne wele nin na ko a denkɛ ko nkalon dara a la ko a t'a dɔn ni tiɲɛ don wallahi ko ne ka cogoya kɛ ko denkɛ ka jɛya n ko karisa yanni k'i denkɛ ka baara kɛ i t'i denkɛ wele k'a ɲininka ban n'a y'a sɔrɔ ko in da m'a la a ka jɔ a la a ye tula bɛ dugawu kɛ ko bɛ ban ne waso tɛ dɛ bilayi talayi ne bɛ dugawu kɛ ko bɛ ban n ko nka n'i ko ne ma ko baara kɛ ko a dar'i den la ni ne ye baara kɛ n'a dan t'i den la i den bɛ taa wo la min ka jugu dɛ parce que a bɛna da kɛnɛ kan ka tɛmɛ kɔrɔlen kan wa dalu min b'a kɛ a filɛ nin ye nin kilisi in don suruku dugutigi tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ni karisa ye jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala dun fɛn ka na ne dun ni fɛn ma kira dun fɛn ka na ne dun tile bɔra bolomo o kunbɛ kalo bɔra bolomo o kunbɛ masa min ye o da kɛnɛ kan o masa ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko a kira i y'o faamu wa Ivo an bɛ taa ɲɛfɛ n ma pan lɛstakili fana kun na an ka segin a kan parce que sini a ka dunyalaka ninnu u bɛna tila ka na ɲininka lɛstakili fana hun mɔdenw a ye nin ta ni mɔgɔ sera a ma ko fɛn tununna ne t'a kɛ bilen dɛ a kana se ne ma n'a sera ne ma ne t'a kɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la ne y'a kɛ siɲɛ 2 a tigi lebu la ne tɛ lebu fɛ
o dɔ bɛna fɔ suɲɛni de tɛ suɲɛni dɔw bɛ yen nimisa b'a kɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen bilahi talahi u ka suɲɛni tɛ diya ye awɔ suɲɛni bɛɛ tɛ diya ye mɔgɔ bɛ nin mɔgɔ dabali ne delila k'a ye ka mɔgɔ dabali ni toto ye toto fɛn dɔ tɛ ko toto n'u y'a kɛ toto la k'a sogo di i ka den ma a bɛ kɛ zon ye i y'a faamu muso kɔnɔma minnu b'u ci ka koko ni kunnata ka koko kunnata i kɔni i ci ka dɔrɔn i den bɛ kɛ zon ye o zon qualité o se t'u ta la hali ni y'u sigi k'u wasu u tatɔ bɛ taa n'i ka telefɔni ye n ko karamɔgɔkɛ dɔ tun bɛ Sidanin ye a bilahi zon min y'a suɲɛ a ma karamɔgɔkɛ in kɔni fatura bi mais zon in ma sa fɔlɔ dɛ ka taa ko karamɔgɔ ko dugawu kɛ a wulitɔ Nokia 1110 de tun bɛ yen a waati téléphone Nokia 1110 ka karamɔgɔkɛ ye téléphone suɲɛ ka taa n'a ye zon ala k'i kisi zon dɔw tɔɔrɔ ma dɛ ne kɔni b'o dugawu kɛ yɔrɔ aw ye bɛnkɛ Lafiyabugu ka taa ko dugawu kɛ a wulitɔ a taara n'a ka téléphone zon dɔw bɛ yen nɔ baara de kɛlen don k'u bila a la o de kosɔn dɔw bɛ se k'a fɔ zon ye dangaden ye zon bɛ taa kana sin ka fɔ ten wallahi zon dɔw ta t'u se ma koyi i y'a faamu mɔgɔw bɛ baara jugu kɛ ɲɔgɔn na o de kosɔn adamaden n'i bɛ kuma tɔ to mais mɔgɔ dɔ n'i ye kojugukɛla dɔ ye dɔrɔn dɔw bɛ sin ka fɔ karisa ye dangaden karisa ye nin nɔ a bɛ n'a fɔ jinɛyakɛla ni dɔ ye jinɛ b'a fɔ ko jinɛyakɛ ni karisa ye dangaden nɔ kana fɔ ten musomanin ni a sugunɛ sera a ba kɔnɔ dumuni na a bɛ den bila fɛn na jinɛya la o de kosɔn an bɛ to k'a fɔ muso ye n'i bɛ dumuni kɛ fini dɔ ta i k'a bila i den ɲamana kan n'a sugunɛ serila ka kɛ dumuni na ni dumuni suya to k'i y'o dun a bɛ kɛ jinɛyakɛla ye o kumana o den i b'a ye bamananw b'a fɔ bamanankan la ko kumana k'e sugunɛ bɔgɔ dunnen don wa kuma kɔrɔman de don denmisɛnnin y'a sigi dumuni min kunna k'a dumuni ɲɔgɔri e ka n'i ci k'a dun kuma dɔ a b'a bolo bɔ a sugunɛ na k'a bolo don dumuni na e mana taa o dun ko den ka dumuni tɔ dun n'a sugunɛ b'a la i b'a kɛ jinɛyakɛla ye den galitew i b'olu sigi k'olu waaju olu bɛ tila ka t'i ɲɛ ɲini ko i ka k'olu fɛ wallahi i y'a faamu o de la n'i bɛ mɔgɔw ça fait kojugukɛla a y'a hakili to a la a kɛra sin k'a fɔ dɔrɔn kojugukɛla ye dangaden ye tan dɔ non kojugukɛla bɛɛ se t'a ta la saraka dɔ de y'o bila a la ala k'a kisi o ma a faamuna n ko n'a ka fɛn tununa ani ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛ k'a ɲini a bɛ ɲini ni layastakili fana hun ye nka n b'a fɔ k'a da kan n bɛna segin a kan n'i nana ko ne k'a kɛ ne t'a kɛ n kɔni bɛ se ka dugawu k'i ye ko ala k'a ka fɛn ye nka layastakili fana hun ta ne t'a kɛ bari ne y'a kɛ a kɛra siɲɛ fila ne y'a di dɔ ma a kɛra a taara laban lebu la ne tɛ lebu kɛ a filɛ i bɛ taa donikɔrɔ san sugu la nka n'i ye donikɔrɔ bilenman san o ka ɲi bari ne kalanna na cogo min na n b'a fɔ ten n'o tɛ ne ka siɲɛ filanan ne ma donikɔrɔ bilenman san dɛ ne ye donikɔrɔ de san nka n kalanna na cogo min na n b'a fɔ ten i bɛ donikɔrɔ bilenman san mɔgɔ min ye ne kalan na ne binakɛ don a bɛ kuca la ne yɛrɛ binakɛ min mɔkɛ min fɔ tɔgɔ ye di Musa Jara denkɛ kɔrɔba ko kabako vie Jara o de ye ne kalan nin dalilu ye i y'a faamu a ye ne kalan na a bɛ ne kalan na waati min na a sɔrɔ ne tɛ bɛrɛ ye denmisɛnnin fitinin binakɛ de ye kalan na mais wulibali don awɔ ni mɔgɔ ye dalilu sɔrɔ yɔrɔ min na ala a fɔli tɛ a tɛ foyi kɛ ne na ne yɛrɛ binakɛ de ye ne kalan na n binakɛ halisa a bɛ kuma réseau kan mais mɔgɔ caman t'a dɔn ne nin yɛrɛ bilahi hali de ye ne kalan na i bɛ taa donikɔrɔ bilenman san n'i ye donikɔrɔ bilenman san i bɛ n'a faga k'a biɲɛ sisi n'i y'a biɲɛ sisi i bɛ biɲɛ sisilen mugu kɛ fɛn na daba la i b'o kɛ daba de la ka sɔrɔ ka layastakili fana siɲɛ 100 sɛbɛn n'o ye k'o nasi in de ta sisan k'o kɛ ka sogo tobi n'i ye sogo tobi nafɛn fɛn ka di a k'a la tulu wa ayi donikɔrɔ ni sogo o donikɔrɔ sogo kelen de don tulu wa a ye taa baramuso ka usine ta i k'o bila a kɔnɔ nasi fɛn ka di mais ji wɛrɛ de tɛ k'a la nasi in ma kɛ ji min na hali n'i bɛna ji wɛrɛ k'a la i bɛ nasi in dɔ de k'o la n'a sogo mana a sigi k'a dun a sigi a k'a dun karamɔgɔkɛ min ye tugu ka na o a bɛɛ n'a kan o e yɛrɛ y'a kɛ gindo la o min y'a suɲɛ a cɛra a tɛ fɛn ne ye nin fɔ dɔ ye a kɛra yan Bamakɔ Garantigibugu i y'a faamu a ko k'u y'a kɛ a ko k'u y'a kɛ u y'u sigi k'a dun ko mansin ma minɛ ne ko wa n ko a suɲɛ b'a a cɛra telefɔni don Samsung ko A14 Samsung A14 a ko k'u ma minɛ a y'a fɔ tan k'u mansin ma minɛ o cɛra ko wa ko sogo ma bala mansin na k'u y'u ka sogo dun ne ko a ɲɛna n ko bilahi talahi n k'a tigi t'a cɛra ale tun bɛna siga dalilu in na dɔɔnin ne ko n k'a tigi t'a cɛra i b'a dɔn min kɛra bilahi a muso teri minnu nana fɛ baro la olu de ye telefɔni suɲɛ ka taa mais min ye telefɔni suɲɛ kɔdi bɛ telefɔni na ale tɛ telefɔni kɔdi bɔ cogo dɔn mais ale de ye telefɔni suɲɛ ka taa n'a ye
muso teri muso minnu nana muso fere olu dɔ de ye telefɔni suɲɛ ka taa telefɔni yele o ja o y'a suɲɛ ka taa bon sisan ale taara kamana gan telefɔni feerela dɔ b'u kɛrɛfɛ yen ale taara sisan k'a bɛ taa a di o ma o fana o y'a kɔdi fɛ kɔdi ma bɔ u ka denmisɛnnin dɔ nana dɔrɔn o de sinna k'a fɔ to ko cɛ ko n'i taara k'i k'a fɔ ko a ka karisa ka n'a ka telefɔni minɛ o y'a sɔrɔ telefɔni ko dun kuma sera u ka so ye kaban k'a fɔ ko karisa ka telefɔni sunna telefɔni ka telefɔni tunna telefɔni ko kuma sera denmisɛnninw bɛɛ y'o mɛn mais telefɔni feerela t'o kalama k'a fɔ telefɔni suɲɛni don muso minɛ cogo de lajɛ o yɔrɔnin bɛɛ denmisɛnnin taara fɔ ten ko telefɔni dɔ bɛ yan fɛ dɛ ko k'a fɔra ko karisa taara telefɔni o taara telefɔni dɔ y'a sɔrɔ ko Samsung A14 muso minɛna o cɛ kelen tilala ka ne wele a ma sadaya bɛ garantigibugu yan a ko Atulaye a ko telefɔni yera n ko a tɛ se ka ye ne y'a fɔ a ye k'a t'a cɛra wa a kun bɛna jigiya nkalon da ɲɔgɔn na wa n'a kun taara turabudalaw fɛ yen walima kolonfilaw fɛ yen u b'a fɔ ala suruma in kɛ a y'a cogo dɔn o la ne yɛrɛ dun ka surun ne ka surun n'o bɛɛ ne ɲɔgɔnna mɔgɔ ye n b'i bugɔ k'i fa turabudala b'a fɔ ten de ko jɛman tɛ suruman tɛ pan tɛ jamazan tɛ sikɔrɔlama don a bɛ ta karamɔgɔkɛ produit mana ban muso min na o ye sikɔrɔlama ye n'a kɛra jɛman ye o ye produit sɔnnen a la karamɔgɔkɛ ninnu tɛ ko ye a ye nin to yen walayi mɔgɔ ma ye ci kɛ lajɛli ye ka ɲɛnamaya banna fɛn min bɛ ni Allah cɛ mɔgɔ mɔgɔ ye ci kɛ turabudalaw fɛ yen ta i n'i balimaw ti bɛn i n'i teriw ti bɛn a faamuna ala k'an bɛn sababa ma